Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Foli ni tantoli ami olase awma ni wati na awmunu sogombe jani kuna foli sara bela jelina aw bismillah ka wulay na bamanankan kibaro kono munani amna wala li caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kibaraw kan. Wulay na kuna foli bakuruba dɔ bɛna tali kɛ an ka jamana kɔkancɛw ministre Abdoulaye Diop a ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka ciden ka o bismillah ka kuma ani Américains ka jɛɲɔgɔnyaw kan don nataw la. An ka jamana ni Guinée Conakry bɛ ka boloɲɔgɔnmaw caman kɛ yaasa jagoko ani yiriwali sira caman fɛ an ka se ka an boloɲɔgɔnma ka baarabaw kɛ. APDP maaw olu y'u ka san 2026 a session tako fɔlɔ kɛ mun bɛna dɔgɔkun kelen kɛ ka kuma u ka baarabaw kan. Douane maaw ye minɛn dɔw minɛ ani mugujugu dɔw dilannaw minnu tɛ sariya kɔnɔ min ye wulikajɔ bɔnna kosɛbɛ douane maaw fɛ. Marawulu kɔnɔnaw la Kucala ani Kulukorokaw tajiko la ko olu ye lafiya sɔrɔbaw gɛlɛyaba mun tun bɛ u dala camanba de bɔra tajiko la ni marabolo fila ninnu kɔnɔna la. Burkina Faso jamana ani Irisi bɛ ka boloɲɔgɔnmaw kɛ bawo Irisiw ka lasigiden bɛ Burkina a ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ka a fo a ye baara mun kɛ ani a bɛ ka wulikajɔ mun kɛ AES ɲɛmaaya dilen a ma. Irisi ani arabu jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan olu ye kumaɲɔgɔnw kɛ Vladimir Putin ani Saudiyaw ka masakɛ kumana jɛɲɔgɔnw kan u jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ninnu de an ka wula in na kibaru la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na. Ka segin k'aw fo ko kura aw minnu ye jani suganti ka aw kibaruya i n'a fɔ n kun y'a tulo la sɔmi cogo min na Mali ni Amérique jamana ka jɛɲɔgɔnya
ka se ka a kɔrɔsiyɛn ka kologiriya hali n'a sɔrɔ ko majɛnw walima fɛn dɔw tun bɛ a kokɔrɔ ka o bɛɛ lajɛlen bɔ a la ka jɛɲɔgɔnya in ka a segin ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye o siratigɛ de la amerikɛnw ka maa dɔ bisimilara an ka jamana kɔkancɛw minisiri fɛ ni o ye Abdoulaye Diop ye maa mun ni ale bɛ amerikɛnw ka bureau des affaires farafinna gun kan cɛkɛda min bɛ ka baara kɛ o kɔnɔna la o maa don o maa belebeleba ye ni u b'a wele ko Nick Sheker ale de nana an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ale tɔgɔ la ka kuma ni Mali ɲɛmaaw ye yaasa boloɲɔgɔnma mun ni a bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka boloɲɔgɔnmaw ka a kologiriya ka ɲɛda kuraw don a kɔnɔ boloɲɔgɔnma mun n'a bɛ tɛmɛ jɛlenya kan fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na ko ka sanga ni diɲɛ bɛ lahala mun na bi a kun ka kan an ka jamana filaw an ka jɛɲɔgɔnyaw ka sigi k'a fɔ a bɛ taa sira jumɛn fɛ majɛ minnu b'a la an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ yaasa nafa ka se ka bɔ sira caman kɔnɔna la i n'a fɔ an ka bolo ɲɔgɔn ma ka se ka mankanɛjugu kɛlɛ ni o ye terrorisiw ye ani fo ka taa se nafoloko siraw ni sɔrɔko siraw an ka se ka o siraw bɔ ɲɔgɔn fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko partenariat gagnant o siratigɛ de la amerikɛnw ka nin cakɛdaba ɲɛma walima a baarakɛla in ale nana se an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ an ka jamana kancɛw minisiri fɛ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilina min bila sen kan baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o kan a bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn bonya ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya kɔnɔ a ti kɛ fankelen fan ye an b'a lajɛ de bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o de kɔnɔna la o siratigɛ de la amerikɛnw ani maliyɛnw an bɛɛ ye an kan di wa an bɛɛ jɛnna k'a fɔ an ka bolodi ɲɔgɔnma a bɛ nafa se an bɛɛ lajɛlen ma ko o de la ni jalajɛba in a sigira ko diɲɛ bɛ ka taa go mun ka bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka i yɛrɛ ɲini ani AES jamanaw u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ bi ka se ka jɛkulu in ka kologiriya ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o kɔnɔ o b'a sɛbɛntiya k'a fɔ don nataw la Mali ni Ameriki jamana foyi tɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa jɛɲɔgɔnyaw bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilenw na jɛɲɔgɔnya minnu ni bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ o hakilina n'a damataw olu de kɛra nin kɔrɔfɔ in kɔnɔna la Abdoulaye Diop ani amerikɛnw ka maa bila ka nalen olu ni ɲɔgɔn cɛ APDP maaw kɛba olu y'u ka session ka a baaraw daminɛ nin ye u ka ɲina san 2026 ye session ordinaire a siɲɛ fɔlɔ ni session in kɔnɔna la APDP ni ale ye kulu ye mun bɛ manifinw tɔgɔla kibaaraw la kɔlɔsili la an ka jamana kɔnɔ ko san 2026 in u bɛna baara kɛ sira ni sira mun fɛ u ka nin jalajɛba in ɲɔgɔn ye in a kɛra o de kan ɲɔgɔn mun ni a baaraw tile 7 u b'a kɛ o de kɔnɔna la k'u bɛna sɛbɛnfuraw lajɛ ko ɲuman sɛbɛnfura minnu bɛ u bolokɔrɔ sɛbɛnfura 500 hakɛ cɛkɛda minnu bɛ yen kɛnyɛrɛye ani fo ka taa se foroba cɛkɛda minnu bɛ yen k'a lajɛ u bɛɛ lajɛlen ka u bila sariya kɔnɔ i n'a fɔ sariya mun ni a dira APDP ma jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka baara kɛ n'a ye a laɲini minnu bɛɛ lajɛlen ye ka manifinw tɔgɔla kunnafoliw ka olu tɔpɔtɔ ko u lakana maa si ka duguma kunnafoli walima kunnafoli min man ka bɔ o kana bɔ wa ko nin session in kɔnɔna la u bɛna kumaɲɔgɔnw kɛ sira caman kɔnɔ o ye k'a fɔ an ka jamana ani jamana wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu ka cɛkɛdaw ka manifinw tɔgɔla kunnafoli o hakilina ni o baaraw ka ɲi kosɛbɛ jamana minnu dɔnnen k'a fɔ k'u ka protection de données personnelles a fanga ka bon ani o jamanaw ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka misali ni kalanbulon ta ɲɔgɔn fɛ manifinw tɔgɔla kibaaraw o la kɔlɔsili la ka gun diɲɛ bɛɛ lajɛlen lahalaw kan ani fo ka taa se sɛbɛnfuraw kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni olu m'u bila sariyaw kɔnɔ u kan ka ɲangi sira minnu fɛ ɲangini kunfɔlɔ minnu n'a kan ka kɛ ka se ka o baaraw ka o lajɛ ko ɲuman kosɛbɛ sɛbɛnfura minnu kan ka bila ɲangini cogoyaw kan ka kumaɲɔgɔnw ani ka o lajɛ ko ɲuman ka se ka o bila sen kan ani kumaɲɔgɔnw kɔfɛ ɲangini minnu kan ka kɛ kiiritigilamaw ka bolo kan ni maa minnu ma u bila sariyaw kɔnɔ sariya minnu o ye manifinw tɔgɔla kibaaraw labatoli ye o maaw bɛ ɲangi cogo di sɛbɛnfura minnu kan ka ta a ɲanginiw kama kiiri sira fɛ o sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn cogo ko kumaɲɔgɔnw bɛna boli o bɛɛ lajɛlen de kan APDP u ka nin session in kɔnɔna la wa ko ɲina san kɔnɔ san 2026 baara minnu bɛ u bolo ni o y'u ka programme annuel ye u bɛna kumaɲɔgɔnw boli o bɛɛ lajɛlen kan u kan ka se cɛkɛda minnu ma ka se ka taa olu ka kow sɛgɛsɛgɛ ko o cɛkɛda ninnu bɛɛ lajɛlen jalajɛba in kɔnɔ ni o ye session ye u bɛna kuma boli o bɛɛ lajɛlen kan
baara min bɛ APDP maaw bolo ni o dɔ ye ka se ka taa maaw kunnafoli k'a ɲɛfɔ maaw ye maaw kan ka u yɛrɛ bila sariya kɔnɔ cogo di maaw kan ka maanifinw tɔgɔla kibaruyaw k'u lakɔlɔsi cogo di ko u bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen de kɛ sesɔn in bɛna o bɛɛ lajɛlen siraw bɔ u kan ka kɛ waati min na ani kuma min na ka se ka kumaɲɔgɔn kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye APDP maaw fɛ u sigikan ye mun ye ka se ka maaw tɔgɔla kibaruyaw ka olu lakɔlɔsi ko o baaraw ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa maa si ka kunnafoli ka sɔrɔ i yɛrɛ ka yamaruya ma di a kana sɔrɔ bɛɛda la i ka kunnafoli ka lakana k'a lakɔlɔsi ni jamana ɲɛmaaw olu ka hakilinaw ye keba Mali ni Guinée Conakry an ka boloɲɔgɔnma fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Guinée jɛɲɔgɔnya mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kabi Gale jɛɲɔgɔnya sabatilen don o siratigɛ de la an ka jamana ɲɛmaaw u ye hakilina dɔ ta Conseil des ministres tɛmɛnen sen fɛ Bamako yan nɔ mun b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana bɛna dugukolo di Guinée Conakry jamana ma dugukolo min bɛ taa hectare 10 ɲɔngo la wa a bɛ di Bamako Mali ni Guinée o fanfɛla la ka taa kure Mali fɛ ka taa kangaba yɔrɔw fɛ yɛrɛla k'a fɔ ko titre foncier mun ni a numéro ye 33 et 399 ye ni a bɛ kangaba cercle kɔnɔna la a sigin bɛ Tomodo Kumakara ni o bɛɛ lajɛlen bɛ kangaba o cercle fɛ commune rurale mun bɛ Mali ni Guinée Conakry o dancɛ la Bɛnkadi commune na ko ni bolonɔbila mun filɛ nin ye a ma kɛ gansan baw a bɛ waati jan bɔ kabi gɛrɛntɛw kun taara ka da Mali jamana kan CEDEAO fɛ gɛrɛntɛ minnu ni a ma kɛ sariya kɔnɔ ko Guinée Conakry de kun kɛra jamana ye jamana mun ni a y'i ka dancɛ dayɛlɛ anw ye ka sira di ko an ka mobilibaw bɛ se ka tɛmɛ halisa ko o siraɲɔgɔnw o baarakɛɲɔgɔnw bɛ ka kologiriya duguma siraw ka fara jikan siraw kan ani Guinée Conakry an ka jɛɲɔgɔnya ka ɲi kosɛbɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw u ye nin hakilina mun di u ye nin dugukolo mun di Guinée ma an bɛ se k'a fɔ ko an ye tasirali de kɛ bawo ko n'an taara kɔfɛ Guinée Conakry kaw ka port mun bɛ yen nɔ ni o bɛ Guinée Conakry kaw fɛ yen nɔ dayɛlɛla an ye ani fo ka taa se kankan fanfɛla fɛ Guinée Conakry kun ye hectare 20 di Mali cakɛdaw ma ko an ka cakɛdaw olu bɛ o place in kɛ an ka mobiliw ani fo ka taa se an ka minɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen jɔ o kɔrɔ Guinée Conakry kun ye hectare 20 mun di an ma ko n'i ye nin hectare 10 ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ an bɛ jɛɲɔgɔnya mun na bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa ɲɛ ɲɔgɔn ye ko nin ye o dɔ de ye an ka jamana ye nin wale mun kɛ ko bonyamasegin de don ka ɲɛsin Guinée Conakry jamana ma baw u ye dayɛlɛ anw ye u ka pɔri u yɛrɛ y'a kɛ n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de jɛn don baw ko Guinée Conakry kɔnɔna yɛrɛ la an ka douane a bɛ yen u ka pɔri kɔnɔ ka se ka baara kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ Mali ni Guinée Conakry ka teriya jɛɲɔgɔn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni taarita min talen filɛ ka d'u ma ko a kɛra bonyamasegin de baw u ye da sugu bɛɛ yɛlɛ an ye wa u y'a ɲini k'a fɔ jɛɲɔgɔnya sabatilenw a bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelenw ye tariku kɔnɔna la wa ko an ka boloɲɔgɔn fanga bɛ ka giriya yaasa ka se ka jamana fila ninnu kɔrɔsiyɛn o kɔrɔmasuru ye mun ye bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ale ka sigili la a yɛrɛ nɔ la investiture an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se ka taa o kɛnɛ in kan ko nin bɛɛ lajɛlen b'a sɛbɛntiya Mali Guinée Conakry jamana filaw don minnu n'an bɛɛ lajɛlen ka boloɲɔgɔnma fanga bon kosɛbɛ keba Mali ni Chinois an ye baaraba dɔ kɛ baw ka sanga ni Chinois ka sankura koɲɛw ye lasigiden mun bɛ Bamako yan nɔ ni o ye Chine lasigiden ale ye welekan bila an ka jamana kɔkancɛw minisiri fo ka taa se an ka jamana seko ni dɔnko minisiri olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ mun ni a bɛ tali kɛ Chinois ka sankura la ka sanga ni kununko tɛnɛ février kalo tile 2 ye kɛnɛ mun ni a kɛra kɛnɛ belebeleba ye baw a bolila kosɛbɛ Chine ni Mali bɛ boloɲɔgɔnma minnu na sira caman kɔnɔ ko a sira dɔw ye jagoko siraw ye bayɛlɛmaliko siraw ye seko ni dɔnko siraw o siratigɛ de la ka fara an ka kɔkancɛw minisiri kan seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se an ka minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ sécurité alimentaire ma baloko olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin sira in kan ka se ka taa Chinois an n'u ka jɛɲɔgɔnyaw ani baara min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ninnu ka ɲi jagoko siraw fɛ bayɛlɛmaliko siraw fɛ nin kɛnɛ in kan jamana fan fila bɛɛ lajɛlen ye a yira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ labɛn bɛ ka se ka o jɛɲɔgɔnw kologiriya ka dɔ fara kan halisa yaasa an bɛ se ka ɲɛtaa sira bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na keba an bɛ taa douane maaw olu ka kɛnɛ kan douane maaw ye wulikajɔbaw kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na mun kɛra sababu ye ka se ka minɛn cɛjugu ani fo ka taa se minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ka u tɛgɛ da u kan a dɔ kɛra Bamako ani Samaya kɔnɔna la ka sanga ni
douane ka togola domba diɲɛ kuru kara ko journée internationale la douane o kɔnɔna la douane ɲɛmaa kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bena daminɛ u bolo u ye baara mun daminɛ ka se ka a tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw fɔ ka taa se ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen danaya mun da douane kan k'u ka se ka o danaya minɛ fa o siratigɛ de la ko douane maaw ye wulikajɔbaw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye u ye u tɛgɛ da siganama dɔw kan douane ka brigade mobile d'intervention be min olu de ye wulikajɔba kɛ ka sanga ni janvier kalo tile 31 ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bamako kɔnɔna la nɔ hakaja banangabugu kin kɔnɔ u taara u ɲɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili mun ni siganafɛn de don u ye a larawi ka sɛgɛsɛgɛ ka taa u b'a fɔ fɛn ma ko détonateur électrique n'a dɔw bɛ kɛ ka mugujuguw dilan u ye o ba kelen ka o sɔrɔ mɔbili in kɔnɔ ko o mun ni menasi de don bagabagali de don gɛrɛntɛ de don ka ɲɛsin jamana yɛrɛ lakanako ma ko o détonateur ba kelen u ye o bɛɛ lajɛlen minɛ mɔbili in kɔnɔ o kɔfɛ tramadol ni o ye furakisɛ suguya mun ye ni a bɛ maaw bɔ u dabolo kan ko u ye o comprimé 24 ani 800 ka tɛgɛ da o fɛnɛ kan o mun ni a bɛ ka kɛ sababu ye ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi don galama la wa o siratigɛ kelen fɛnɛ la douane cɛbalen minnu ni olu bɛ jikan siraw fɛ brigade fluviale olu ye wulikajɔw kɛ samaya kɔnɔna la ka taa ɲɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili mun fɛnɛ ni sigana mɔbili kun don u kɛlen k'a minɛ u taara fɛn mun ye sɛ mun ni a tɛ sariya kɔnɔ ka se ka taa o carton 500 ka o minɛ a kɔnɔ ko mun n'a kun bɔra jamana wɛrɛw de la ka u kun da an ka jamana kan ka sɔrɔ sɛbɛnfura jolen foyi tɛ u la ko douane maaw ye o baara mun kɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka bonya u bolo ka se ka an ka sɛ baarakɛlaw u kan ka nafa mun sɔrɔ ani fɔ ka taa se nafolo mun kan ka don jamana waganɛ kɔnɔ ni u bɛ o kumanaya jamana ma k'a fɔ k'u bɛ don n'a ye sira wɛrɛ fɛ ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ko nin bɛ don douane maaw ye wulikajɔ mun bolo da ka se ka an ka jamana waganɛ bugun o kɔfɛ fɛnɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya kow ka o sɛbɛntiya nin bɛ don o kadira kɔnɔna la keba yan'an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruya la an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kiba tɔnbɔkutukaw bara an ka jamana minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ bɛn ni keleya ani cɛfɔni kanbɛn ma général corps d'armée ismail wage ale bɛ taamala ye taama mun kɔnɔna la ni a taara se tawudenikaw bara yaasa tawudeni jɛkulu mun bɛ yen n'u b'u wele ko bera bishi an ka minisiri kofɔlen ani olu taara kumaɲɔgɔnw kɛ kumaɲɔgɔn mun n'a bɛɛ lajɛlen bɛ don bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn minɛ o kadira kɔnɔ kulu minnu bɛ yen nɔ ni olu ka jɛkulu ye bera bishi maw u y'a yɛrɛ k'a fɔ minisiri la ko u labɛn bɛ ka an ka jamana ɲɛmaaw ka o kɔkɔrɔma don hakilina minnu kɛn bɛ k'a ta bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn minɛ o sira fɛ nin kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye an ka jamana bɛn ni cɛfɔni kanbɛn minisiri bolo ka se ka hakilina min bɛ sen na ko maliden ko maa minnu bɛ ka a baaraw kɛ ani olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kumaya yaasa hakilina in bɛ se ka bila sen kan cogo min na kidalikaw bara marabolo ɲɛma ale ye taama kɛ ka taa tasik kɔnɔna la kidali marabolo ɲɛma elage gamu général division a ka taama kɔnɔ a kun bilasiralen don ni délégation camanba de ko in kɛra ka sanga ni juma janvier kalo tile 30 ye marabolo in kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ marabolo ɲɛma k'a ka hakilina ye ka se ka marabolo ka denw bɛɛ lajɛlen ka u fara ɲɔgɔn kan ani marabolo ka denw gɛlɛya mun bɛ u da la ka se ka wulikajɔw kɛ ni jamana ɲɛmaw ka hakilinaw ye yaasa ka dɛmɛ don burusi kɔnɔna caman ma kidali marabolo kɔnɔ minnu ni u mago bɛ dɛmɛ la bi général division gamu ka taama la taama in kɔnɔna la a bisimila ko ɲuman tasit a ɲɛmaw ladala dugutigiw ani fo ka taa se ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnɛ in kan
marabolo ɲɛmaa ye malo tɔni caaman ba ka o ta k'o di dugudenw ma k'o kɛ dɛmɛ ye mun bɔra jamanakuntigi yɔrɔ ka ɲɛsin marabolo ka denw ani sigida ka den ninnu bɛɛ lajɛlen ma kayɔrɔ la k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka fanga bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani keleya ni basigi ka sinsin marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Segukaw bara fasodenɲumanya su o baaraw kɛra ka sanga ni kunungo tɛnɛ fevrier kalo tile 2 ye hakilina mun ni a bɔra an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiriso yɔrɔ ko maa minnu ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ ka fasodenɲumanya lapasa jɔnjɔn ka ta k'a di olu ma yaasa maa wɛrɛw bɛ se ka ladeli kɛ olu la cogo min na kɛnɛ mun kan Segu ladala ɲɛmaw dugutigilakaw dinɛ ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw tun bɛ nin kɛnɛ in kan jɔnjɔn taara k'a di maaw ma maa minnu ni olu ka wulikajɔ fanga bon kosɛbɛ fasodenɲumanya baaraw la ka bɔ Segu ani Bilakaw fɛ yen nɔ. Mayina mairie olu ye kuran sɔrɔ kuran mun ni o ye pano siraw ye arala k'a fɔ ko Mayina mairie maaw kun mago bɛ kuran na kosɛbɛ yaasa u ka se ka u ka baaraw kɛ waatiw bɛɛ lajɛlen na hali ni kuran tigɛra o hakilina de kɔnɔ ANCT olu de ye nin kuran pano in caman ta k'a di mairie ma ko mun dagosi taara jɔ sefa wari $8 ani kɔ hakilinaw la a installation baara bɛɛ lajɛlen bannen mairie maaw y'u ka nisɔndiya yɛrɛ bawo ko nin bɛna kɛ sababu ye ka mairie maaw to u k'u ka baaraw kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ u ma jɔ kuranko la ko u bɛ nin hakilina in ka a fo kosɛbɛ maa minnu ye nin baara in kɛ ka foli ni tantoli ta ka ɲɛsin u ma. Kucalakaw bara taji ko a bɛ ka ye fan bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min ko bi bawo ko a tun bɛ kalo 4 bɔ bi maa si tun tɛ taji ye butelinitigiw bolo nka ko bi taji bɛ ka ye butelinitigiw bolo u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ taji bɛ Kucala fan bɛɛ lajɛlen o mun kɛn bɛ lafiyada ye Kucalakaw bolo bawo k'u bɛ ka taji sɔrɔ wa k'a kɛra sababu ye fɛnɛ sɔngɔ damatɛmɛ gɛlɛya mun tun bɛ tajiko la Kucala a jiginna camanba de bɔra a la ko dɔgɔkun tɛmɛnen dɔw la taji litiri tun bɛ ka ye 400 nka ko an bɛ don min ko bi 280 fo ka taa se 300 ma k'u bɛ ka taji sɔrɔ o la. Kulukorokaw bara tajiko sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nɔgɔya donna a la bawo ko ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye gɛlɛya dɔw tun bɛ yen nka ko taji citerne caman donna ani u ka taji feere station caman ye taji sɔrɔ o de la Kulukoro bi maaw bɛ ka taji sɔrɔ wa a bɛ ka sɔrɔ station na sɔngɔ damatɛmɛja la bawo ko gasoil bɛ ka sɔrɔ 725 ani fo ka taa se essence o bɛ ka sɔrɔ 150 dɔrɔn. An ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔ la Keba Burkina Faso kaw bara jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré ale fura k'a tanu kosɛbɛ irisikaw ka lasigiden fɛ Igor Martinov a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaa fo bawo ko AES jamanadenw ani jamana ɲɛmaaw ye danaya da a kan ka AES ka fara ɲɔgɔn kan kulu in ka kalifa Capitaine Ibrahima Traoré la k'u b'a dɔn k'a fɔ a kɛra maa ye maa mun ni a ye AES sigi sen kan a tun b'o kulu kɔnɔ wa u b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri mun bɛ a la ani hakilina mun bɛ a la AES ka ɲɛta ni farafina ɲɛta kama u b'a dɔn k'a fɔ maa mun don a bɛna baara minnu kɛ u dalen don a la wa irisi labɛn bɛ ka se ka boloɲɛgɛnma sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ɲɛta kuntalajan siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Senegali jamana ɲɛma ale a ka taama kun cɛ Congo Brazzaville kɔnɔna la taama mun ni a donna ka se ka Senegali ni Congo ka jɛɲɔgɔnw ka kologiriya sira bɛɛ lajɛlen fɛ. Senegali jamana ɲɛmaaw u ka ɲɛmaayaso ka kɔrɔfɔ la yɛrɛ k'a fɔ ko nin taama in kɛra taama sabatilen ye bawo a bɛ Senegali ni Congo Brazzaville ka jɛɲɔgɔnya kɔrɔ mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka o kɔrɔsiyɛn ka dɔ fara a kan ani don nataw la wulikajɔ mun bɛ ka kɛ jamana filaw fɛ ka se k'u ka jɛɲɔgɔnw ka kologiriya ko jɛɲɔgɔn minnu n'a bɛna kɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛta kunyalajan siraw bɛɛ lajɛlen wa farafina ka se ka o kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na ko ni jɛɲɔgɔn bɛ don o fana kɔnɔna la yanni Basiru Jomaye Faye Senegal jamana ɲɛmaa a ka bɔ Congo Brazzaville jamana kɔnɔ ani Congo jamana ɲɛmaa ni o ye Denis Sassou Nguesso ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ tête à tête ka kuma wulikajɔ mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa an bɛ to Senegalikaw bara Senegalikaw ka seko ni dɔnko walima sɛbɛnnikɛlaw o maa 120 hakɛ olu ye wele bila k'u bɛ Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Jomaye Faye k'a wele k'a ka gɛrɛntɛ ta k'a da Israɛli jamana kan bawo ko Israɛli ye susuli mun kɛ Gaza kɔnɔ jolibɔ mun kɛra ko olu bɛ a ɲini Senegali jamana ɲɛmaaw u ka se ka gɛrɛntɛ ta k'a da Israɛli kan bawo ko n'i ye Israɛli ta k'a lajɛ bi ko mun kɛra jolibɔ mun kɛra Gaza a fanga bonyana kosɛbɛ maa mun ni olu ye nin hakilina in fɔ a bɛ tali kɛ u ka seko ni dɔnko tigilama dɔw b'a la
sɛbɛnnikɛla dɔw b'a la ani maa minnu bɛ catiri kow ani film kow olu de caman farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ 120 in ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a ka se ka gɛrɛntɛw ta. Iran jamana ye wele bila nazarala jamanaw Union Européenne lasigiden minnu bɛ Iran kaw bara ka wele bila u ma bawo ko nazarala jamanaw ni o ye Union Européenne ye olu ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ ka ɲɛsin Iran kaw ma kɔrɔfɔ mun ni Iran b'a kɔnkɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bawo u kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ ko Iran kaw ka gardien de la révolution ni o ye Iran kuluba ye ko nazarala jamanaw ye u bolo ɲɛsin révolution gardien de la révolution ma ko k'u kɛ terroriste de ko organisation terroriste Union Européenne ye o kɔrɔfɔ mun fɔ Iran yɛrɛ k'a fɔ u ma bɛn u ma wa u b'a laɲini ka lasigiden ninnu wele ka kuma u ye kuma mun fɔ u ma ni o ye Union Européenne jamanaw ye u ka se ka u ka kumaw ka a corriger walima kuma ninnu a kan ka kɛ cogo min na bawo a ye u tɔɔrɔ u ma jɛn n'a ye k'a fɔ ko gardien de la révolution ko olu ye terroriste ye. Faransi jamana kɔnɔna la réseaux sociaux mun bɛ yen nɔ ni o ye X ye Twitter kɔrɔ Elon Musk ni ale ye ni réseau in tigi ye Faransikaw ka kiri maa dɔw kɛn bɛ ka a wele ko u bɛna taa a lamɛn ka sanga ni avril kalo tile 20 ye bawo ko lamɛnli bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ ka kɛ Faransikaw fɛ ka ɲɛsin ni bɔlɔlɔsira in ma bawo ko bɔlɔlɔsira in ka baara cogoyaw sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna taa kɛ o de kan kɔrɔfɔ in a sɛbɛntiyara Faransikaw ka kunnafoni sira Agence France de Presse AFP mɔgɔw fɛ ka yira k'a fɔ ko avril kalo la Elon Musk a welelen no Faransi kiritigilamaw fɛ. Faransika den fila bɛ yen nɔ ni olu fana ye Israelikaw ye franco-israéliens de don olu welelen don kiritigilamaw fɛ ka yira k'a fɔ ko u kun nɔ yera kosɛbɛ fɛn mun ye kɛlɛ mun ni a bɛ ka kɛ Gaza Palestine kɔnɔna la silasa minnu ni o kɛra kosɛbɛ jolibɔn minnu kɛra ko ni Faransika den maa fila ninnu ni franco-israéliens de don ko u nɔ bɛ o walew la bawo ko u nɔ kɛra la cogo di dɛmɛ mun n'a kan ka tɛmɛ ka taa di maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Palestine kɔnɔ ni o ye Gaza fanw ye ko maa fila ninnu ye dɛmɛ ninnu ka u lasumaya walima ka dɛmɛ ninnu lajɔ o kana taa se maa minnu mako bɛ a la ko ɲuman la o y'o dɛmɛ in kɛ ko olu b'a ye k'a fɔ u nɔ bɛ de maa minnu bɛ ka mɔgɔ burujawalew kɛ u bɛ ka olu dɛmɛ u ka complice de don o de la u bɛ ka dɛmɛ ninnu ka a bloquer solonadɔbagaw ni o ye avocat ye olu caman yɛrɛ k'a fɔ olu bɛ nisɔndiya de sɔrɔ nin ko in na bawo k'a ka kan maa minnu bɛ dɛmɛ tigɛ maaw la maa min mako b'a la u ka wele bɔgɔ jɛninin kan. Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ni arabu jamana masakɛ ni o ye Prince héritier Mohammed Ben Salman ye olu ye ɲɔgɔn kumaya kɛ nɛgɛjuru sira fɛ kumaɲɔgɔnya mun ni u y'a boli jɛɲɔgɔnya mun ni u bɛ fɛ ka bila sen kan Irisi ani arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuranko sira fɛ ko ni kunnafoni sira in ni u y'a kɛ ni kumaɲɔgɔnya mun n'u y'a kɛ nɛgɛjuru sira fɛ a tɛmɛna taasogo ɲuman kan bawo jɛɲɔgɔnya sabatilenw sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔn nafamaw de bɔra Vladimir Putin ani Ben Salman ka nɛgɛjuru sira in kɔnɔ u kumana ni sanga in na diɲɛ lahalaw ye mun ye gɛlɛya mun ni a bɛ kurankow la ani fo ka taa se sira wɛrɛw fɛ ko kumaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛra o kan ka fara kurankow kan ko kumaɲɔgɔn bɛna to senna don nataw la yaasa arabu jamanaw ka jamanaba in ni o ye Saudiya ye ani fo ka taa se Irisi u bɛ se ka bolo ɲɔgɔnma kɛ sira caman kɔnɔna la yaasa jɛɲɔgɔnw ka kologiriya ka ɲɛtaa siraw bɔ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru sira kuma in a bolila olu de kan. Ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ an ka kunnafoni sira n'an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na kibaru lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45